Kuluba anato e falai kunungo Benin jamana kuntigi kura Romuald Wadani ale bɔra Senegali kana anw fɛ yan a bɛ taama min na sigiɲɔgɔnw ni balimaw ni limanaw ale ni jamana minnu bɛ ni teriya sira bɛ olu ni Benin cɛ ka taa yɛrɛ yira olu la ka furu ɲɛna baara min kuntilenna bɛ a la a nakun ye o ye Modibo Keyita tɔgɔla pankurutigi kɛnɛ na sa kunungo selifana tɛmɛnen midi waati a kunbɛra jamanakuntigi Général d'armée Assimi fɛ premier ministre CNT ɲɛma ka taa se gouvernement maaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan jɔnjɔn o dasira sa k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Mali ni Benin k'an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye a nalen tuma min na sa foliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ani Assimi fila ye ɲɔgɔn ye min ye pankurutigi kɛnɛ na u ka sɔrɔ tuguni ka mobiliw ta sa k'u kunda Kuluba faama sigiyɔrɔ kan yen tuguni jamana fila in maaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye min ye jamanakuntigi fila ye olu yɛrɛ kɔnna ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka don so kɔnɔ tuguni u fila an'u ka maaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa ka se ka baabu sigi sen kan fɛn o fɛn bɛ yen n'o u y'u kunkanko ye k'a bɛɛ lajɛlen bɔ k'a bin fala ye o la sa an b'a yira maaw la k'a fɔ sa ko min ye ko in bɛɛ lajɛlen kun cɛlen Musa Aga Atayɛri ale ye bataki kalan a fɔ ma ko communiqué conjoint min ye juin kalo tile 9 san 2026 Benin jamanakuntigi n'o ye Romuald Wadani ye ale ye balimaya ni sindiya taama kɛ Mali jamana kɔnɔna na taama in a kunbɛra kosɛbɛ Général d'armée Assimi fɛ ani fanga ɲɛmaw ni lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ ani minisiri ani cɛlatigɛ jɛkuluw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛn kɛra fɛn minnu kan sa o ye k'a fɔ min ye Romuald Wadani ye fala ye Assimi y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a bɔra ka se min sɔrɔ kalata tɛmɛnen na Beninkaw fɛ yen ko Ala k'a kɔ k'a ma hɛrɛ ye min ye Benin jamanakuntigi ye a yɛrɛ ye Assimi fɔ k'a waleɲuman dɔn nka a ye tasibila kɛ ka sangafo kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni avril kalo tile 25 san 2026 wulikajɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sadio Kamara a ye dugawu don kɛ o ye ko Ala ka o dayɔrɔ sumaya a yirala sa k'a fɔ ko jamana fila in kɔni hakilinaw ni miirinaw ni filɛnaw bɛɛ lajɛlen kɛlen kelen ye bi na tiɲɛ min bɛ ɲɛmaa filaw kɔni u ma nɔgɔ to kuma na a yirala sa k'a fɔ ko sɔrɔko ta na sira fɛ jagoko ta na sira fɛ seko ni dɔnko ta na sira fɛ min ye Mali ni Benin ye u n'u bolo don ɲɔgɔn bolo wa fala ye ko in bɛ n'a ta ko min ye Beninkaw ye u ka jurɔ bɛ na anw fɛ an fana ka jurɔ bɛ t'u fɛ kuma bɛɛ han wa min ye anw yɛrɛ fɛ yan fala ye Tupaki ale yɛrɛ jabala bɛ Beninkaw fɛ yen Tupac transport donc jagokɛlaw bɛ taa cogo min u bɛna o cogoya kelen na o la sa ko min ye Mali yɛrɛ ni Benin ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkuluba min kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma sa ko grande commission k'o ta ko filanan baara ko k'o sigi sen kan jamana fila ɲɛmaa filaw y'u da don kuma min fana na u ka ɲɔgɔn ye sen fɛ o ye lakanako ye an ka fanfɛ bolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi min ye jamana fila ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛnna o kan u k'u hakili to ɲɔgɔn na u bɛ se ka bolodi ɲɔgɔnma min kɛ ka ɲɛsin Bamajɔni ni wale kɛlɛli ma nka min ye jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan n ka kɔnɔna kumaw i da don yɔrɔ t'o la n fana da don yɔrɔ t'i ka kɔnɔna kumaw la fala ye n ka yɛrɛma hɔrɔnya n ka jamana sigicogo ni n ka jamana maracogo o ye n ka kuntilenna ye bɛnkɛr'u kan k'a yirala k'a fɔ sa ko min ye lakanako kɔni ye sinsin kɛr'u kan u ka sɔn ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka Bamajɔni ni wale kɛbagaw kɛlɛ cogo min na min ye kumaw ye tali kɛ fana an ka lamini jamanaw bɛɛ lajɛlen na bi baara minnu sigilen don sen kan ka se ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ AES ale ni Benin bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na bi sɔnɔgɔya bɛ se ka na cogo min na jamanadenw ka kuntilennaw ye min ye olu ka se ka bato baabu kuncɛli la sa min ye Romuald Wadani ye a ko k'a b'a ɲini Assimi fɛ a yɛrɛ ka taa Benin fala ye yaasa a ka taa balimaya ni sinjiya taamana ye Assimi ko k'a sɔnna han ko n'Ala sɔnna a ma min ye Job ye ale bɛna na u jaabi ni bataki ye bataki min bɛna na to a yɛrɛ na taa Beninkaw fɛ yen Cotonou tɛ yan Cotonou u na taa nka fala ye ne bɛ Porto Novo de dɔn kosɛbɛ san 4 Cotonou fala ye 11 étranger toi hein n'o kɔni ye san dilancɛ kalo 6 n'o ka Porto Novo an kun bɛ taa kuma bɛɛ Nigeria ye taji ye 20 de wa Porto Novo gouvernement baarakɛyɔrɔ bɛɛ de bɛ yen Benin fɛn bɛɛ de bɛ yen Assemblée nationale bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen de donc sɔgɔmada in na nin kun ye Benin jamanakuntigi ale ka nali ye an fɛ yan kunnafoni